an kuya miri ga fo Mali kura bina kɛ sababu ye fantanw ma ka lafiya. Mali kura ka bina kɛ sababu ye tɔɲɔni min dara fantanw kan san caman ani injustice min bi boli fantanw kan ni tse ka jugement gagné tant que c'est tie al ni binkeri ka fo dankari bina ko bɛɛ la ko bɛɛ ban. Ala ma mɛ kosɛbɛ i bɛ ka waati la fantanw ka dugumakolo kun bɛ minnu la diyagoya de la ka villa baw jɔ n'a ye nka bibi in na fantanw ka dugumakolo bɛ ka minnu la diyagoya la k'a di siniwaw ma. Gouvernement yɛrɛ bi k'i makun ni réalité ka kɛ i n'a fɔ foyi tɛ yen wa u kɛrɛfɛmɔgɔ ni jamana mɛja bɛɛ bi k'i makun a kan. Nka n'an y'u ɲininka i b'a ye k'a fɔ foyi tɛ ka kɛ dugumakolo ninnu kan ni ka taa sanu ɲini n'a ye. Mun bɔnɛ bɛ ka se Mali kura ma. Kanku Musa ye sanu million tonnes bɔ yan ka diɲɛ bɛɛ sɔn n'a ye ka tɔgɔbaw sɔrɔ n'a ye a ma sini wele ka taa a ma mansinbaw wele ka taa a ma taa produits chimiques don dugumakolo kɔnɔ k'a bɛɛ halaki nin cogoya in na. Munna Mali gouvernement tɛ maliyɛnw bila ka taa dugumakolo in sen ka sanu ɲini o man fisa ni ɲinicogo in ye dugumakolo minnu ni sɛnɛ tɛna k'u la bilen abadabada ni siniwaw bɛna segin ka t'u ka jamanaw la ka taa u ka développement continuer ka taa diɲɛ bɛɛ minɛ u mago tɛna kɛ Mali la fantan minnu ni bana minnu bɛna wuli Mali la u mago t'a la. O transition kelen de nana fɔ an ɲɛna hali ni y'a sɔrɔ an b'u soutenir a sera waati ye f'an ka tiɲɛ f'u ye. U y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ olu bɛna djihadistes kɛlɛ de ko walasa fantanw ka se ka sɛnɛ kɛ ka bibi in na o gouvernement kelen de bi ka sɛnɛkɛlaw ka dugumakolo minɛw la ka produits chimiques kɛ ka u bali ka sɛnɛ kɛ ka minɛw la diyagoya la k'u ti sɛnɛ kɛ olu b'u ka sanu ɲini de kɛ. Donc il bɛna ye k'a fɔ Mali a transition ni djihadistes ka laɲini bɛɛ kɛra kelen a bɛɛ bɛ tɔɲɔni ta ka se ni population civile de ma n'o ye k'u ka dugumakolow minɛw la n'o ye k'u bali k'u ka sɛnɛw kɛ. O la an ka armes ba in bɛɛ sanni a ye mun ɲɛ ni population ma se ka lafiya kɔfɛ. Armes ba in ni nin fɛn ba in bɛɛ a publicité ba in bɛɛ ye mun ɲɛ ni population ma se k'u ka baaraw continuer n'u ma se k'u ka denbayaw balo nin bɛɛ kɔfɛ. A ye mun ɲɛ hali bi n'u ka dugumakolo n'a ma se ka kɛ u ta ye. Waati min na diɲɛ jamana bɛɛ sɔnna ma k'a fɔ ko jamana o jamana ni tɛ se k'i yɛrɛ balo n'i ka baara kɛ n'o ye n'i tɛ se k'i yɛrɛ balo n'i ka sɛnɛfɛn e bi kɛ jamana de ye min bi kasi don don. Baw covidiw nalen ani frontières mana datugu waati o waati an ka jamanaw a gɛlɛya bɛ funteni ka taa fɛ maaw ni bɛ tɔɔrɔ ka taa fɛ fɛnw bɛ gɛlɛya ka taa fɛ o waati de la anw bɛ ka fɛn fɛn souveraineté ani indépendance ye an bɛ k'o bafouer ka taa an dun nana fɔ de k'a fɔ k'an bɛ fɛ ka jamana de ka souveraineté d'a ma nka nin waati laban na an bɛ ka mun remarquer k'a fɔ ko jamana wɛrɛw de bɛ ka Mali diriger minnu b'a diriger militairement ani minnu b'a diriger ka dugumakolo k'u sago ye. Mun dogolen bɛ contrat la an ka gouvernement ani Chine ni ɲɔgɔn cɛ u ti fɛ an ka bɔ min kalama mun bɛ yen ni u diyagoyalen don k'an ka dugumakolow di nin ma ninnu ma u ka k'u sago ye. Boboya a bi bɛɛ chef de famille la ka boboya tɛ se ka kɛ ka jamana mara tôt ou tard a réalité bɛ rattraper. Djihadistes n'u ka ko bɛɛ u mana dugumakolo tiɲɛ u nana danfɛnw de tiɲɛ sɛnɛfɛnw de tiɲɛ k'an ɲɛ b'a la k'a fɔ o kɔfɛ ni sécurité nana sɛnɛ wɛrɛ bɛ se ka kɛ dugumakolo kan ka Mali gouvernement ni jamana wɛrɛw bɛ ka min kɛ o de ye ka dugumakolo yɛrɛ halaki fo ka taa fɔ diɲɛ wulila sɛnɛ tɛna k'a sanfɛ. Quelques années bana nasɔn minnu bɛna wuli an ka jamana la ani chaleur funteni bɛna bonya ni pollution ye o problème nasɔn solution t'o la baw an ka jamanaw ma se ka bana fitininw jolifɛnw furakɛ o bɛna se cogo di ka taa cancer banaw furakɛ ala k'an kisi a ma. Ala dongo do dugu do population ni ɲɛji do ala dongo do dugu do population ni kasi do ni djihadistes y'u la kasi o ka kɛ tiɲɛ ka jamana yɛrɛ gouvernement minnu k'u nana u dɛmɛli kama olu fana k'u ɲɛji bɔ o de y'a masiba yɔrɔ ye. O la an ko souveraineté an ye jamana dɔ gɛn ka na ni jamana dɔ ye i b'a ye k'a fɔ souveraineté ye nkalon ye baw an nana ni jamana minnu ye an ɲɛ b'a la olu yɛrɛ ti ka dan foyi respecter jamana kɔnɔ u ka jugu ni kɔrɔlenw ye an ka bi djihadistes minnu gɛn an bɛ k'u remplacer ni maaw ye minnu yɛrɛ ka acte ka jugu ni o djihadistes kelenw ye nka hali bi sécurité yɛrɛ komi an ka baro ma dabɔ o kama k'an ɲɛ b'a la k'a fɔ o bɛ ka juguya ka taa fɛ cogoya min na yala hakɛ de bɛ ka wuli jamana nɔfɛ wa fantanw ɲɛji de bɛ ka wuli u nɔfɛ wa u dɛsɛra kɛlɛ yɛrɛ de la jamana minnu bɛ ka taa an fɛ an b'u ka méthode dɔn olu b'u ka juru de imposer i kan ka sɔrɔ ka i diyagoya i ka wale dɔw kɛ u ye wa u bɛ nin na an ka jamana yɛrɛ an yɛrɛ bɛ ka impôt bɛ kɛ ka soldat minnu sara o de bɛ tila ka t'u protéger u ka nin baara in kɛ walasa population civile kana dankari u la walasa baara min n'u b'a la
foyi kana se ka to u ka dabila. An tilara ka na mun ye tuguni ala ma taa yɔrɔ jan k'a fɔ u ka baara nɔ kɛra degaba de baw u ye dingɛba minnu sen denmisɛnninw ni musow bɛ ka taa bi dingɛ ninnu kɔnɔ maaw bɛ ka sa par dizaine de personnes maaw bɛ ka sa par vingtaine de personnes k'a sababu kɛ dega ye nin tɛ pollution yɛrɛ dega wulilen dɛ nin ye dingɛ sennenw ni fɛngɛw de ye n'a bɛ cun mɔgɔw kan. O la jamana min ko k'a b'a ka monnaie créer hali bi o bɛ k'a ka sanu cɛ ka taa di jamana wɛrɛw de ma contre quelques billets seulement o billet minnu n'u nana fɛnɛ corruption bɛ kɛ k'a bɛɛ tunu ala nɔ tɛ ye bilen. Population civile bɛ to a ka dega kɔnɔ u ma se ka balo sɛnɛ jɔn bɛ taa balo di olu ma olu n'u ka kɔngɔ n'u ka minɔgɔ bɛ to ɲɔgɔn na. O la u ye zone contaminé caman de to Mali dugumakolo fantan naani na minnu n'u tɛ se ka nettoyer bilen minnu n'u conséquences bɛna bonya minnu n'u bɛ se ka na bana juguw développer minnu n'u bɛ se ka na ni allergie bana nasɔn dɔw ye déjà an bɛ ka commencer ka conséquences ye ni maa min ye Niger fleuve de Niger ninnu lajɛ i b'a ye k'a fɔ anw ka jamana tɛ se ka nin furakɛ hôpital tɛ jamana minnu na jɔn bɛna se ka o banaw kunbɛn. Hali o sanu minnu bɛ bɔ tuguni an b'a ye k'a fɔ a fanba bɛ kɛ ka jamanaw de sara minnu nana kɛlɛ kɛ an ye an ka jamana kɔnɔna na olu ta mana bɔ a la i b'a ye k'a fɔ a tɔ tɛna to fɛnba ye.